Lamɛnbaga bɛɛ ni ɲantuma. Ne tɔgɔ ye Kɔrɔjo Musa Dunbiya. Golofina namutigiw ka jɛdaba min bɛ wele ko Maayabulon, o Maayabulon bulontigi de ye ne ye. Ɔ, ne ka nin jama ɲɛmɔgɔya fanba ye a n'a ɲatɔnɔ ye ka kow ɲɛfɔ jamanadenw ye, ka denmisɛnw lakunu k'u ɲɛsin yɛrɛya ma. Barisa n y'a fɔ cogo min na, ne ye bamananden kalannen de ye, nka n ye dunuya fan bɛɛ yala. N wolola bamanandugu kɔnɔ ka mɔ bamanandugu kɔnɔ. Ɔ, diinɛ nana sɔrɔ anw bɛ bamananya la. Ɔ, diinɛ ani namukɔrɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka dugu kɔnɔ. Mɔgɔ fanba ye namukɔrɔ bila ka tugu diinɛ kura kɔ. Nka n'u kɔnɔna filila ko o ko la, dunuya ko o ko la, u bɛ segin ka na namukɔrɔ ma. Ɔ, ne min filɛ a kuma la, foyi tɛ ne basigi ni bamananya tɛ. Ɔ, diinɛ wɛrɛ si tɛ ne ni wasa ni bamananya tɛ. Foyi tɛ ne sinsin ni bamananya tɛ. Ɔ, o la ni ne ye sɔnni filenin ta ko o ko la, ka n bɛnbasukɔrɔw wele, ka sigifɛnw wele, ɔ, ni n kumana u fɛ, u bɛ laminɛ dɛ. Ɔ, n'i ye ji bɔn u ye, u bɛ n wasa. Ɔ, an bɛ jɛda min kunna, n'o ye Maayabulon ye. Maayabulon yɛrɛ sigikun ye ka bamananya lafasa, ka farifinya lataa ɲɛ. Politiki tɔn tɛ dɛ, gouvernement tɔn tɛ. Ɔ, o la anw bɛ kobaw k'a ɲɛɲini, k'a dɔn, k'u kɔrɔ dɔn, k'a lase jamanadenw ma, u k'a mɛn, ka mɔgɔw bɔ dibidɔya la. An ka ɲɛfɔlikanw ani kɛlɛ tɛ kelen ye. An ka ɲɛfɔlikan bonya ani kɛlɛkan tɛ kelen ye. Ɔ, kɛlɛ kun tɛ o. An ka dibidɔya dɔrɔn kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, o y'o ye. Ɔ, bi avril kalo tile 17, an bɛna kuma mun kan? An bɛna kuma fɛn min kan, o ye ka jibɔn, komi jibɔn surunyana, ka jibɔn ɲɛfɔ jama ye. Bi kuma dakun ye jibɔn ɲɛfɔli ye dɛ. Ɔ, n'i y'a mɛn ko jibɔn, jibɔn tɛ ko kura ye, ko kɔrɔba don anw ka jamana kɔnɔ. An bɛɛ bɔra fiɲɛ la k'a sɔrɔ an bɛnbaw bɛɛ jibɔn kɛ. Nka a kɛli jamana tɔgɔ la, dunuya bɛɛ k'a kɛ, o ye anw ka jɛda Maayabulon, anw ka kola wulilen ye kabini san 2019 samiya donda fɛ. Maayabulon fɔlɔ de ye a laɲini. Bi a jɛnsɛnna diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ bɛɛ bɛ k'a kɛ. Wa mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ jibɔn kɛ dɛ. Cɛ ni muso, denmisɛn ani mɔgɔba bɛɛ bɛ jibɔn kɛ. Mun na an bɛ ji bɔn? Ji, o ye nimafɛn bɛɛ bɔra ji de la ani fiɲɛ. Ɲɛnamaya ye ji ani fiɲɛ ye. Ɔ, an ka laɲiniw, olu laselan ye ji ani ji ye an bɛnbasukɔrɔw ma. Ɔ, fɛn min bɛ da ji kan sa, olu ka ca. Woro b'o la, komi woro ye dafaɲɔgɔnya taamasiyɛn ye. Jalan b'a la, dɔlɔ b'a la, olu ye nafa ani balofɛnw taamasiyɛnw ye. Jeli yɛrɛ b'a la, jeli ye ɲɛnamaya yɛrɛ taamasiyɛn ye. Ɔ, ni n ko ka jibɔn ɲɛfɔ, jibɔn yɛrɛ ye mun ye? Jibɔn, o ye danbagama matarali an kungo la, ka danbagama matara an kungo la. Jibɔn, o ye ka sigifɛnw, an bɛnbasukɔrɔw ani an ka fɛn mɔ bonyataw, olu jansali de ye. Ɔ, n'i y'a mɛn ko jibɔn, jibɔn ye sɔnni de ye. Ɔ, sɔnni ye mun ye? Sɔnni ye an yɛrɛ ka mɔgɔya bɛɛ lajɛlen jujɔn ye. Mɔgɔya bɛɛ lajɛlen jujɔn ye sɔnni de ye. An ye a bɔ a minɛn kɔnɔ bi. k'a bila waliminɛn de kɔnɔ, k'a tɔgɔ tiɲɛ, k'a mangoya. Dɔw ko ko saraka bɔ, dɔw ko ko fɛn wɛrɛw, mais a bɛɛ ye sɔnni de ye. N'i y'a mɛn ko jibɔn, jibɔn ye danbagama a ka kɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye, o ka kɛ don dɛ. Danbagama yɛrɛ de fɔlɔ ye ji bɔn dugukolo kan fɔlɔ walasa ɲɛnamaya ka kɛ. Ɔ, anw yɛrɛ, an ma bɔ sanfɛ ka cun koyi, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo sanfɛ yan bɔnsɔnɲɔgɔnya de la. Bɔnsɔnɲɔgɔnya, o de ye benba ani benba. Ne bɔra karisa la, o karisa fana bɔra karisa la, o fana bɔra karisa la, ka yɛlɛn, ka yɛlɛn, ka yɛlɛn, benba kɔrɔmaw fɔ danbagama. Ɔ, an benba minnu sara, an ka sukɔrɔw, olu ni danbagama de cɛ ka surun bi ka tɛmɛ anw kan. Wa sukɔrɔw, u bɛ an kalama dɛ, u jan b'an na. O tuma, an fana kana ɲinɛ u kɔ. Jibɔn ye bɔnsɔnɲɔgɔnya tɛmɛsira ye ka an to sunkun kɔnɔ yan, ka an benbaw ani sigifɛnw olu lasɔrɔ, olu lasɔrɔ sira de don. O de kosɔn jibɔn kun ye ka an ni an benba sukɔrɔw ka an guwanko ɲɔgɔn na, ka an bila ɲɔgɔn ma, ka jisuma di sukɔrɔw ma u k'u min. Ɔ, ni ji bɔnna dugu ma, sukɔrɔw b'a min. O tuma, jibɔn, benbaw bonyali don ka ni lafiya, ka hakili lafiya, ka dusukun sanuya, ka sɔrɔ ka an kanko fɔ u ye, k'an kɔnɔnafili kow olu fɔ an benbaw ye, olu k'o lase danbagama ma, ka an ka hɛrɛ ɲinitaw k'olu ɲɛfɔ an benba sukɔrɔw ye. O tuma, jibɔn ye sigifɛnw ani dugudasiri ani benba sukɔrɔw olu matarali ye, u ka an ka laɲiniw k'olu bɛɛ lajɛlen sabati. A kun ye o de ye dɛ. Nka jibɔnba, an b'a min kɛ, bonya caman b'a kɔnɔ. N ye sukɔrɔsɔn fɔ, n'o y'an ka subaw sɔnni ye, o ye kɔrɔlenko ye Golofinna. An b'an ka sukɔrɔw sɔn ka an kunko fɔ u ye, bawo anw bɛ u ka lakana de kɔnɔ yan. O tuma, ko o ko ferekelen don an bolo, dɛmɛ bɛ ɲini an danbagama fɛ an ka sukɔrɔw olu tɔgɔ la. O benba bonyali, o de ye sukɔrɔsɔn ye. Ɔ, an ɲinɛna olu kɔ dɛ bi dɛ, an ɲinɛna olu kɔ ka wali diinɛw don ba la, k'an ban an yɛrɛ la. Ɔ, ka ɲinɛ jamana yɛrɛ tutigɛbagaw kɔ, ka jamana yɛrɛ bɔ da la, o kɛra fili, o kɛra o de filɛ an kan ni bi dɛ. Aa, jamanadenw, an tɛ kunun sa. Nka sukɔrɔ dɔrɔn tɛ fɛn sɔnta ye an fɛ koyi, fɛn sɔnta ka ca. An bɛ dugudasiriw sɔn, n'o ye an jatigi kɔrɔw ye. Ɔ, dugu kɔnɔfɛnw kalifalen bɛ olu de ma. Dugu makarani, o kalifalen bɛ olu de ma, dugudasiriw ma kɔni. Ɔ, bi an ɲinɛna olu fana kɔ. Bon, jibɔn na, sigifɛnw ka bonya b'a kɔnɔ. Sigifɛnw, bon, dugu ani jamana yɛrɛ bɛɛ sigifɛnw ka lakana de kɔnɔ koyi. An bɛ sigifɛnw ka lakana kɔnɔ, ni arabulamɔgɔw b'a fɔ ma ko jinɛw. Ɔ, an ɲinɛna olu fana kɔ. Jibɔn in kɔnɔ, an bɛ taa kɛ ba min kɔnɔ, n'o ye Bajoliba ye. O ba yɛrɛ, Bajoliba yɛrɛ ye fɛn sɔnta dɔ de ye a dan ma, min tɛ sukɔrɔsɔn ye. Ɔ, ka baji ko ɲuman dɔn, ka an jatigi fɔlɔ, n'o ye kɔrɔgwaw ye, k'olu gasi sigi, ka bɛnkan bɔ a sira fɛ. Bawo an bɛ taa sɔnni kɛ yɔrɔ min na, n'o ye Sutaduni ye, Joliba kɔnɔ. Joliba ye kabako babolo ye dɛ. Golofina gure kan yan, kabako babolo don, ɔ min ɲɔgɔn man ca. Ɔ Joliba sɔnni, an jatigi kɔrɔw, n'o ye pygmées ye, n'o ye kɔrɔgwaw ye, u b'u ta sɔrɔ o la. Ɔ sukɔrɔw sɔnni ani Joliba sɔnni ɲɔgɔn fɛ, o kɛra nunbɛn ani dabɛn ye, ka kow bɛn ɲɔgɔn ma. O de don, n'o tɛ nin bɛɛ bɛ sɔn a dan ma. Jibɔn, an ka denmisɛnw, a bɛ olu jogo dɔn, ka sɔnjugu bɔ u la, ka ɲɛnamaw la farinya ni sukɔrɔw tantoli ye. O tun ye an ka kɔrɔlen ye koyi, o y'an ka kɛta ye ka kɔrɔ. Denmisɛnw bɛ bɔ sukɔrɔw ka ko kɛlenw kalama. A y'a ye sisan, jibɔn in na, bɛɛ bɛ taa sɔrɔ a kɔnɔ. Ɔ jibɔn international, faso dɛmɛ, o sira dɔ de don. Jibɔn ye yɛrɛ ɲini tɛmɛsira ye namutigiw ani danbetigiw taabolo kan. Ɔ jamana kunkanko, o de don dɛ. Ni an ye ko kɛ sukɔrɔ min na, ko min ma bɛn, u ka yafa an ma, ka tɔɔrɔya wuli ka bɔ an ka jamana kan, ka kɛlɛ suma, ka jamana lafiya. Donc o b'a yira k'a fɔ ko jamana de ka nafa ye jibɔn ye. Ɔ fili minnu kɛra ani ko nɔgɔlen minnu kɛra, a bɛɛ lajɛlen bɛ lasaniya jibɔn in de fɛ. Ɔ tɔɲɔ minnu kɛra, k'o bɛɛ ko k'a lasuma ka tɛmɛ o bɛɛ kan. Ɔ ka kojuguw bɛɛ gɛn ka bɔ yen, ka ko ɲumanw wele k'a ɲɛsin an ka jamana ma, k'a ɲɛsin an yɛrɛ ma. O tuma diinɛw nana fɔ ko sɔnni ye kafiriya ye. Sɔnni ye ko ɲuman de ye, sɔnni ye ko ɲuman dɔn de ye fɛn mabonyataw yɔrɔ, ka fɛn mabonyataw tanto k'u barikada, walima ka fɛn mabonyata wele an kungo la. O bɛ se ka kɛ kojugu ye wa? E mɔgɔ se, i se bɛ dan yɔrɔ min na, i fanga bɛ dan yɔrɔ min na, i miiri bɛ dan yɔrɔ min na, i dɔnko bɛ dan yɔrɔ min na, o de ye sɔnni ye. I bɛ sɔnni kɛ yen, bawo e se, o sera dan na, i fanga sera dan na, i miiri sera dan na, i dɔnko sera dan na. O tuma i bɛ sɔnni kɛ ka fɛn mabonyata dɔ wele i ɲɛ tɛ min na dɛ, o de ye sɔnni ye. Ɔ ka i ka ko min y'i dɛsɛ, k'o kalifa fɛn mabonyata la, ka dɛmɛ ɲini a fɛ ka sɔrɔ i ɲɛ yɛrɛ tɛ a la. Ɔ n'i bɛ ka damari de sɔn, n'o ye danbagama ye, anw ɲɛ tɛ danbagama la. I b'a taamasiyɛn fɛn dɔ de la. I b'a taamasiyɛn fɛn mun na, anw bɛ se k'a taamasiyɛn fɛn mun na, o ye kabakurun, yiri, ji woyolen, ji woyota ou bien nton. Ɔ mɔgɔya yɛrɛ de tɛ ɲa sɔnni kɔ fiyewu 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 fiyewu. An bɛ diɲɛlatigɛ ni ɲɔgɔn sɔn de ye, ɲɔgɔn sɔn. Anw bɛ diɲɛlatigɛ ni ɲɔgɔn sɔn de ye, walasa an ka to ɲɔgɔn kɔ. Kumabaw, olu bɛ misɛnmanw sɔn. Sanbili masa yɛrɛ bɛ kumabaw sɔn, ka dugukolo sɔn. Ni sɔnni jɔra dɔrɔn, ɲɛnamaya jɔra, ɲɛnamaya tɛ yen bilen. Ɔ sɔnni yɔrɔ la yen, an bɛ dangalikanw fana kɛ ka faso janfabagaw, olu kɔ bɔ kɛnɛ kan, bɛnbasiw ka jamana janfanciw kɛlɛ, ka balawu jugu bi u kan, ka lebujugu bi u kan, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka anw ka janfa, anw ka faso janfa. Jibɔn tɛ ko gansan ye. Mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ, jibɔn bɛ mun de ɲa? Jibɔn bɛ mun ɲa? Jibɔn bɛ dusukun suma, a bɛ dusukun saniya, a bɛ ni lafiya, a bɛ hakili lafiya, ka sɔrɔ ka an kanko fɔ, an bɛ ka fɛn mun sɔn k'an kanko fɔ u ye. Ɔ ka mɔgɔw hakili juru labila, u ka se ka ko wɛrɛw kɛ, u ka se k'u munumunu, u ka se k'u ɲɛsin u yɛrɛ ma. O bɛ mɔgɔw hakili to u ka kɔrɔlenw na, u bɛ mɔgɔw hakili to danbew tɛmɛnen na, u bɛ mɔgɔw hakili to benba ɲalen tɛmɛnenw na. Ɔ o tuma jibɔn a nafa ka bon kosɛbɛ dɛ. Ɔ an sɔnnen don a ma ko sukɔrɔw bɛ an kalama, an dalen don a la ko sukɔrɔw bɛ an lakana de, o de kosɔn an bɛ jibɔn kɛ. An dalen don a la ko u jan bɛ an na, sukɔrɔw jan bɛ an na dɛ. O tuma an fana kana ɲina u kɔ. Ɔ o tuma o bɛ an ka laada kɔnɔ kabini bi tɛ dɛ, an ka ko ju tigɛlen tɛ, kabini bi tɛ. Sukɔrɔw olu bɛ anw lakana, an bɛɛ b'o dɔn. Bon bonda bɛɛ ni a ka sukɔrɔsɔn de don k'u bonya. Ɔ ayiwa n'o tɛ su tɛ wuli ka mɔgɔ si ka birikiden sigi koyi. Ɔ nka an b'u mabonya k'an kunko f'u ye, bawo an b'u kalama, u ka sababu kɛ an ye, an bɛ ka min ɲini u fɛ o sababu ka nɔgɔya an ye. Aw ma ko sabu, sabu man dɔgɔn, sabu bonyana, sabu sabu dɔgɔyara, sabu. O tuma n bɛ kuma kun don ni fɛn min ye, o ye an ka segin yɛrɛya kɔnɔ. Yɛrɛko ani waliko tɛ kelen ye dɛ. Anw de bɛ manden kɔnɔ yan. O tuma an bɛ manden donsow, somaw, domaw, kamitiw, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sirakɔrɔ fɛ, an kana to an ka kɛ ɲugunnafɛn ye an faso kɔnɔ. Anw bɛ an fa dugukolo de kan yan koyi, an bɛ an bara yan. O tuma an tɛ mɔgɔ si ɲɛlajɛ, an bɛnba sɔrɔ jansali la koyi, an b'u jansa k'u sɔn. Ɔ an tɛ mɔgɔ ɲɛlajɛ dɛ an ka jibɔn kɛli la. O tuma an ka fara ɲɔgɔn kan, an yɔrɔ fana ka bila jamana in kɔnɔ, don dɔ k'a bila kɛrɛnkɛrɛnnen na jamana jibɔnba ye. An ɲɛ tɛ tɔw la wa, taabolo tɔw la wa, o fanga tɛ dɔwɛrɛ ye fara ɲɔgɔn kan in kɔ koyi. O tuma ni an bɛ jibɔnsɔnni min kɛ nin, a ka kɛ laada sigilen ye nin jamana kɔnɔ. A diyara mɔgɔ ye o bɛ kɛ, a ma diya mɔgɔ ye o bɛ kɛ, bawo sɔnnikɛlaw de ye jamana in tu tigɛ. Ɔ hali an minnu ye a ko ju tigɛ, hali anw salen kɔfɛ nin ko bɛ kɛ, mɔgɔ si se tɛ o la. O tuma mɔgɔ o mɔgɔ n'i ban ka jibɔnsɔnni ma, n'i y'i ban jibɔnsɔnni ma k'a sɔrɔ e ye farafin ye, e sigilen bɛ nin jamana in kɔnɔ, e ko k'i tɛ jibɔn kɛ, ka jibɔnnaw lagosi, o tuma i y'i yɛrɛ bon kɔrɔtɛ juguman la koyi, i y'i yɛrɛ bon kɔrɔtɛ la, fura tɛ kɔrɔtɛ min na. O tuma n bɛ dan yan bi jibɔn ɲɛfɔli la. Hakili la fɔlen man dɔgɔn. Ne kɔrɔjɛ Musa Dunbiya, n bɛ aw bɛɛ fo k'aw tanto k'aw kulunjɛ, k'aw bɛɛ fo tulomajɔ in na. Ni donna min gasi la, o tuma u ka yafa n ma. Ne bɛ ka ko ɲɛfɔ, kɛlɛkan tɛ. K'aw jansa ni nin ladilikanw ye, aw k'a bila hakili minɛn kɔnɔ ka jamanadenw lafaamuya ni nin ye. O tuma n bɛ kuma laban dubabu ma. Danbagama ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ye, ka sijan ani kɛnɛya di an bɛɛ ma. Ɔ an ma fɛn min ɲini dunuya kɔnɔ, an k'o sɔrɔ. Fɛn min m'an gɛn, an ka porokoto k'o dan. Sukɔrɔw ka wuli k'u jɔ an fɛ, ka kiya di an ma, ka barika di an ma, a ka kɛ ten. Ɔ ka to ma ka daw. Ne kɔrɔjɛ Musa Dunbiya ko ten, ka bɔ bi ka dan yan, k'aw fo.